An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni dɔ situma bi dɛnɛ ye dɔ faraji daminɛ dɔ fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasa kalo 10 na o ye octobre kalo ye bi o tile 31 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye laseri fɔlɔ ye an bala ka fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1444 san dugaw de b'i kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka o ladɔn k'a fɔ lakanabaliya sababu la Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo komini kɔnɔ na Lotangaw fɛ yen alamisa don jariwala tigilamaw taara don maaw bɔtɔla u ka furu la malogosi dɔ senfɛ ka taa maa 2 minɛ ka taa kelen ko kasara nin na kelen ale kanabilala kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ye wulikajɔ ye an ka jamana maa ɲɛmaw ka se ka taa polosiso dɔ n'i y'a sɔrɔ lakanabonda dɔ ye ka to baaraw bila sen kan Kayi marabolo kɔnɔ o kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la lakanabaliya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na a yirala ka fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ siran nin waati ninnu na ka se ka lakana ne ka sigi sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la kitakaw fɛ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Kobiri o sugu alamisadon bandiw taara i ka dɔn ka fɔ baganjura dɔ ka taa sɔrɔ ka taa bɛngɛnɛ wale ta ka ɲɛ salen ma $7 n'a kun ka fɛ ko n taara k'a la ka taa n'a ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn ka fɔ lakana o bɛ se ka saba cogo min na ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔw bɛ sen kan polosilakaw ka se ka dɔ fara kɛtaw kan lakana bɛ se ka gɛrɛ jamanadenw na cogo min na o ye wulikɛjɔ in kunba de o baara dɔ bɔra ni ka Korombo kari-kɛrɛnnenya Kayi marabolo kɔnɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na an ka minisiri min n'o ka baara ɲɛsin bunadamadenw n'u tɛgɛla fɛnw lakanani ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Ali Mohamedin na ale taara kɛnɛ kan Kayikaw fɛ yen baara in bilalen sen kan n'i y'a sɔrɔ ye polisiso kura in a convocali sen fɛ minisiri ye kuma min fɔ o filɛ. Commissariat kura inauguré o kɔfɛ ka sɔrɔ ka sanga cɛdenw ma ani minnu bɛ baara kɛ ni minnu bɛ relever an ka département na an taara lajɛ an taara gardiw fɛ an taara gendarmew fɛ an taara protection civile la an taara nin bɛɛ lajɛ bi an bɛ fɛ k'a y'an yɛrɛ ɲɛna an b'a dɔn degun b'u kan u ka baara la an b'a dɔn directeur yɛrɛ bɛɛ bɛ yan o bɛɛ bɛ ne nɔfɛ don o don min bɛ yen u b'a fɔ an ye an b'a kalama nka i k'a ye siɲɛ kelen o ka fisa i k'a mɛn siɲɛ 10 o hukumu de kɔnɔ a ka ɲi an ka na a dɔn u bɛ baara min na an ka dɔn degun b'u k'o baara la a ka ɲi fana anw kan an sen bɔ an yɛrɛ kɔrɔ ka bɔ Bamakɔ ka n'u lajɛ yan o ka ɲi fana ma olu b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko an hakili b'u la n y'a fɔ cogoya min na jamanakuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta chef suprême des armées ale ka laɲini ye min ye fini donna bɛ fan o fan a k'a ka baarakɛminɛn sɔrɔ n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na fana ka kɛ yɔrɔ ye min b'a to yɔrɔ ɲuman don min b'a to a bɛ se k'a ka baara kɛ hakili sigilen o de kama an bɛ ninnu yɔrɔ jɔ ninnu ni fɛnw na fɛn camanw na ka tila k'a f'u ye fana ko an ka fini donnaw u bɛ baara o baara la a ka ɲi u ni population ka jɛ ka baara kɛ fini donnaw k'a bila u kunna k'a fɔ u bɛ yan population lakanani de kama u bolofɛn lakanani de kama n'u y'o dɔn fɛn caman bɛ a bɛ nɔgɔya population fana b'a ɲini u fɛ u ka fini donnaw dɛmɛ u ka baara la o ye mun ye n'u ye fɛn o fɛn ye n'a ma ɲi u ye min mɛn n'a ma ɲi u ka boli ka se u ma k'a fɔ n ye nin ye n ye nin mɛn a ma ɲi o b'a to u bɛ se ka fɛn dɔw bolomada min b'a to tiɲɛni tɛna kɛ o de y'a to an bɛ Kayi région na nka n tɛna se ka bɔ kuma la cogoya si n'i ma Kayi autoritéw fo a autoritéw bɛ daminɛ mun na n'o ye Kayi gouverneur yɛrɛ an taara yɔrɔ o yɔrɔ bi u y'a fɔ an ye ko gouverneur b'u dɛmɛ u ka baara la n b'a fɔ a ye ani ce a yɛrɛ ye ani ce jamana baara la an taara commissariat kura min dayɛlɛ bi hakili la a bɛ san dɔɔnin bɔ 2020 denmisɛnninw kun fununa u ni polisiw fununa ɲɔgɔn kɔrɔ u taara o yɔrɔ bɛɛ jɛni k'a bɛɛ tiɲɛ denmisɛnninw ka président nana bi k'a fɔ k'u ye min kɛ u nimisara a ma ɲɛ ka yafa deli ayiwa yafa kɔni ala bɛ deli a bɛ sɔn maanifin mana deli a kan ka sɔn ne ko n k'o yafa an y'a mɛn an y'a faamuya an sɔnn'a ma ko min kɛra tɛna kɛ n ko mɛ nin ye min ye ɲɔgɔn faamuyabaliya don n'an kumana an bɛ ɲɔgɔn faamuya. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye lakana minisiri kan ye an bɛ dugawu kɛ ala ka mɛn kelen ma jamana in ba sigi lafiya ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye hali bi an ka lakanabaa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka wulikɛjɔ barika bonyana bolokɛsi ani montoro
o gɛlɛyaw tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ kɛra sɔrɔsi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ u kɛnɛ kan ka se k'i ka dɔ k'a fɔ jɔnjɔndiw ma k'u hakili sigi hali bi ka yɛrɛ k'a fɔ faso b'u kɔ dɛmɛnkɛri a ko ɲɛma an b'a lɔn k'a fɔ général de brigade Jean Ndaw ale b'a fɔ an ɲɛna nisɔndiya min bɛ a ko senfɛ an k'ale lamɛn. Ni cɛdenw ye minnu tun bɛ Bulikesi ani minnu tun bɛ Mɔndoro jugu kunsinnaw kan nka u sera ka dankari jugu la ani bɛɛ nisɔndiyara n'u ka baara kɛlen o de kama jamanatigi y'a yamaruya k'a fɔ ko a b'u fana k'u bonyani ni jɔnjɔnw ye o fɔlɔ ye a fɔ ma ko courant de la valeur militaire ani filanan ye médaille du militaire ye mais a bɛɛ kɔni ye faso ka waleɲuman dɔn ye k'a di a den dɔw ma den minnu bɛ sɔrɔsiya la n'u ye fɛn bɛɛ bila ka ɲɛsin sɔrɔsiya in ma donc o de y'a kun ye k'a ye k'a fɔ ko i bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ la ka na i taara k'i denbaya de to i kɔ i bɛ taa don min na i bɛ sigi ou i tɛ sigi ala de b'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn nka n'i sigira ka na nka i mana dɔrɔn fo jamana yɛrɛ y'i bonya ni fɛn dɔw ye tiɲɛna i kan ka nisɔndiya o la ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye nin ye i bɛ se ka i yɛrɛ ɲininka est-ce que n'a sɔrɔ i ma taa est-ce que taa kuma tɛ sisan ye wa donc o la k'a fɔ ko nin fɛn bɛɛ mɔgɔw jija a bɛ a dusu don mɔgɔw kɔnɔ jango sɔrɔsi denmisɛnninw ani bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko kuma o kuma n'i yɛrɛ di faso kama siga t'a la faso fana kan ka min kɛ min ye ka a waleɲuman dɔn k'i ye k'i bonya ni nin jɔnjɔn i bɛ se ka yira yɔrɔ bɛɛ nisɔndiya la faso fana b'o k'i ye donc vraiment an bɛ min fɔ bɛɛ ye an ka baara de don ani n tɛ siga la k'a fɔ ko bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko ni i wele wagati sera k'a fɔ i ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛ labɛn ka taa i ka kɛlɛ la ani n'i sigira i bɛna kan ka ni bonya min ye i bɛn'o bonya sɔrɔ ni mɔgɔ minnu y'a sɔrɔ bi mɔgɔ 26 mɔgɔ 3 o ta ye courant de la valeur militaire ye ani dɔw ta ye a tɔ ta ye médaille du mérite militaire nka o dɔrɔn tɛ a jama ka ca parce que u jiginnen ka bɔ kungo kɔnɔ u bɛɛ ka baara yɔrɔ tɛ bɛn Bamakɔ ma dɔw bɛ région kɔnɔ olu fana sironi bɛna organiser walasa u k'u ka bonya sɔrɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jean Ndaw nin tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya ni o y'a kunba ye a y'a ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye lakanabaliya hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiagara mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Muke an b'a lɔn k'a fɔ yɔrɔ la jumadon ko Fali Wotoro ale yɛrɛla mugujugu kan walajugu kɛbaw ka jandaya sababu ye o kɔni kɛra so ye maa 5 de tun bɛ Fali Wotoro in kɔnɔna na muso 4 ni cɛ 1 e ka don bɛɛ lajɛlen kasarala u ni na maa caman kɛ fɔ la bi ko mara ninnu kɔnɔna na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin de b'a la ka dili dɔ ka taa fɛ wulikɛjɔ hali bi a kan ka kurakuraya n'o tɛ basketball kɔni k'i ka don cogolen bɛ jamana fantan ne bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya ala ka sababuya jamana in ka se ka bila lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ Dugabugu ka na i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ ale marabolow ni ɲɔgɔn cɛ jariwala tigilamaw u bɛ u sɔn kangokaw fɛ yen a yirala k'a fɔ dɔgɔfɔnya in kɔnɔna na komi ye maa dɔ u taara ka taa marifa ci ale la ka se k'a fa a denkɛ yɛrɛ ka fɔ la ale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ marifatigiw ye minnu nana marifa ci a fa la a y'u ye nka a t'a dɔn k'u nana waleyajugu in kɛ ka ɲɛsin ale fa yɛrɛ de ma kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi wele bɛ sen na hali bi fɛɛrɛ ka tigɛ basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la a kɛlen bɛ maaw kamana gannen bɛ sigiw la bi basigi waleya sababu an bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka kolosuma n'an bɔra ye CNT kɔnɔna na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ maa kɔrɔ ye n'olu taara ka fara CNT kan o sɛbɛnfuraw bɔra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na maa fɔlɔ yɛrɛ o ye Mamadu Bitɔn Kulibali ale kɛra i ka dɔn k'a fɔ CNT kɔnɔna na maa kura minnu farala i ka dɔn k'a fɔ maaw kan ale kɛra maa fɔlɔ yɛrɛ de ye maa caman kɛ fɔ la k'i ka dɔn ko sigi kelen tun bɛ nin ye ni tun y'a jateminɛ ko wulikɛjɔ minnu tun kɛra sigi kelen tun bɛ n'a ye k'a fɔ Mamadu Bitɔn ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na k'i ka dɔn k'a bɛna ye CNT la kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi maa minnu taara an bɛ dugawu kɛ jamana in ɲɛta n'a basigi yarabi ala k'u k'o sababu ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Masina marabolo kɔnɔna na Lotankurakaw fɛ yen alamisa tɛmɛnen in na nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la maaw de taara u ka malo gosi olu natɔ la marifatigiw de bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa don maaw ni dugu cɛ o kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa 2 k'u tɛgɛ da u kan an b'a lɔn k'a fɔ o sen fɛ maa 2 bojanko k'olu minɛ ka taa n'u ye o maa 2 la kelen u y'o bila ka se ka kelen faa ten yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Lotankaw fɛ dodo ɲɛma Seni Jara ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Seni Jara ka bɔ Lotan. Ne ye dozow ka ɲɛmɔgɔ ye Lotan yan nɔ. Lotan bɛ Kolongo commune kɔnɔ Masina cercle kɔnɔ. Ko alamisadon ko wulikajɔ kɛbaaw taara don Lotankaw tali malogosi la maaw natɔ la k'u taara don dɔw ni so cɛ ko ka maa dɔw minɛ ka taa n'u ye ko dɔ bila la ko dɔ wɛrɛ kasarala nin na a ko kɛra cogo di? A kɛra 10 heures 11 heures de kɔnɔna na o kun taara malogosi. Foro in yɛrɛ kɔni n'an b'a fɔ foro jate ma komi dozo foro de don a tigiw bɛ dozo la o de kama baara in taara kɛ ala y'a kɛ mali kɔni gosira f'u kɔ dolen k'u bɛna na so o nato dɛ u ye sɔrɔ k'u fɛ jɛ ni marifaw ye mɔgɔw kɔni bolila kana ala y'a kɛ maa 2 kɔni y'u minɛ o maa 2 yɛrɛ minɛlen kɔfɛ sufɛ u ye kelen bila a tɛ tɛmɛ miniti 5 fɛ u ye kelen fa. U ye min bila munna u y'o bila ani u ye min fa munna u y'o fa.
aw yɛrɛ ka jateminɛ la an kɔni tɛ kɛ foyi fɔ o la a bila yɔrɔ ma kɛ anw ɲɛna bɔn mun fara ma kan ɲɛna u ye min fa o tun ye jɔnni ye dugu kɔnɔ a b'a fɔ ko Mulayi Kulubali a tɔgɔ bɔ Temu nka a sigilen tun b'an fɛ Luta yan nɔ ale tɔ kelen bila la o kun ye jɔnni o kun ye Mama Kamatɛ u y'o de minɛ u y'o bila baara in kɛlen kɔ a ye wele bila Sɔrɔsiw ma u nana wa a kɛdonw ma na dugusɛjɛw ma na tile sabanan de u nana an sɔrɔ bɛ taa jɛnɛjɛ kɛ an bɛ don min ko bi mara in bi cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana hukumu kɔnɔ mara in kɔni na n'u ko lakana kɔni bɛ yen lakana tɛ anw fɛ yan fɔlɔ dɛ lakana fɛn o fɛn bɛ yan o kɔni y'an yɛrɛ o kɛ cɛsiri sabu don o don Sɔrɔsiw bɛ na u bɛ segin o don wulafɛ n'u ma mugu ci o dugusɛjɛ bɛ mugu ci kungo kɔnɔ ma nɔ ka nin ko in to sen na yalima suma tɔ minnu bɛ yen u bɛna se ka baara wa an kɔni sigi b'a ka bɔ baara ni Ala sɔnna a ma an bɛ mun kɔni fɔ État kɔni bɛ wuli kɛ a baara kɔni yɛlɛma ka bɔ nin cogo in na n'u ma baara kɔni yɛlɛma ka bɔ nin cogo in na lakana kɔni t'an fɛ yan ko lakana bɛ yen ko mankan tɛ yen maa o maa baara k'o kuma fɔ a bɛɛ kun fana man k'i jɛɲɔgɔn ɲɔgɔn tɛ fo ka fɛ taa jɛɲɔgɔn i t'o kuma fɔ Sɔrɔsiw kɛnɛ u kɛna yɔrɔ lakana o tɛ État ka baara ye wa anw tɛ mugu cira aw ye anw man kan ka mugu ci ko an bɛ jamana lakana minnu ka kan ka kɛ u bɛ yen u ka wuli k'u dɔn k'u ka baara kɛ n'u y'u ka baara kɛ su ka bɛɛ lafiya jamana tigi a bɛ jamana ɲɛmaaw de bolo u ka wuli k'u dɔn yɔrɔ fa u ka jamana lakana an kɔni bɛ laɲini ye mun ye o ye Seni Jara Kanye Lutan kɛrɛnkɛrɛnnenya Lutan dozo ɲɛma do fɛn bi fara nin bɛɛ lajɛlen kan basigi yarabi ala ko sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye min ye lakanabaliya hukumu kɔnɔna ye hali bi Kita marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min y'a sɔrɔ n'o ye Kobiri ye o sugu ye alamisa marifatigi dɔw de taara kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ bandiw don ka se ka maa dɔ dɔn maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye ka dɔn k'a fɔ jagokɛlaba ye baganjula don ka t'o nɔfɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ don a kan ka sɔrɔ ka marifa kɔni d'a la an b'a k'a fɔ k'u bugɔ ni bere ka tila $7,000 kun fɛ k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa yaasa ka bɛrɛtigɛ di an ma Sekine So ale b'an bolo nin waati na ka bɔ yen nɔ e yɛrɛ jɔnni ne tɔgɔ ye Sekine So ka bɔ Kobiri bɛ Tukuto de fɛ Tukuto fana bɛ Kita fɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa su ka dugu jɛ alamisa la ko bandi dɔw taara baganjula dɔw kunbɛn yen nɔ ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma a ko kɛra cogo di araba su fɛ ka dugu jɛ alamisa la o bɛ Kobiri sugu de dɔn sijura caman bɛ na n'u nana u bɛ si Kobiri yan nɔ ni dugu jɛra u bɛ sugu jɔ u bɛ taga jura dɔ bɛ yan nɔ jɔyɔrɔmɛkɛ dɔ ko Sadio u mɔgɔ gurupu caman de don 1h du matin bandi dɔw nana bin a kan ka da gosi Sadio yɛrɛ ka fɔ cogo la o bandiw nalen u ye kisɛkan kɛ sanfɛ k'a fɔ k'a ka dayɛlɛ u ma sɔn ka dayɛlɛ jele dɔ tun bɛ da la k'u ye jele ta ka sɔrɔ ka da kari ka don k'u donna so in ye salonba kelen de ye mɛ soden 3 de don jurakɛ in bɛ so min kɔnɔ u y'u ɲɛsin o so de ma u donnen jura fɛ u ye muguci kɛ dugu kɔni bɛɛ bɔra a kalama u nana ko cɛ ka wari labɔ cɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale ye sanni kɛ wula o ko cɛ b'o fɔ dunanw de ko olu bɛ cɛ dɔn ko cɛ ka wari labɔ olu mago t'o la marifatigiw jɔlen don olu bɛ ka kisɛ ci sanfɛ beretigiw b'u la ni mɔgɔ min y'i kun kɔrɔta u b'o tigi gosi kuma foyi tɛ bɔl'u da mɔgɔ tɔgɔ bɛɛ welela sariya sɛbɛn kɔnɔ min bɔra mɔgɔ ninnu kun wari in jajara wari in taara fɔ $7,000 ni dɔɔnin de la ani telefɔni u ye mɔgɔw gosi mɔgɔ caman joginna la ala barika la mɔgɔ kɔni ni ma to a la tilalen u ka baara la u taalen fa ye ninnu sɔrɔla ka bɔ ka taa kuma ni dugumɔgɔw ye dugumɔgɔw taara alamisa don a marifabaliw le bɛ kɛ ka yaala yan nɔ mɔgɔw bolo u ye kisɛ minnu ci yan nɔ attaqué bɛ kɛ yan nɔ ale san 2 bɔ attaqué bɛ ka kɛ dugu dondaw n'a bɔdaw la suguw fɛ ni attaqué ma kɛ sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ wula fɛ jɔrɔ segintɔ ni sen ta kɔni nin kɛra fo ka n'a kɛ dugu kɔnɔ yan maa minnu y'a kɛ yalima tɛgɛ ma da maa si kan wa an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi tɛgɛ ma se ka da mɔgɔ kan fɔlɔ faamaw t'o yɔrɔw la ye wa ayi faama tɛ yan Kita cɛ 60 kilomètres de ye mais n'i bɔra Kita ka ban poste t'a si la faama t'a si la ka bɔ Kita ka taa Manantali kilo 100 ani dɔɔnin dɔ don mais faama t'a si la poste kumakan laban min b'an fɛ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la an seginna a ɲɛnina fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ u ka fɛɛrɛ dɔw kɛ pour que poste dɔ bɛ se ka sigi an ka sugu la an ka sugu kana na tiɲɛ parce que n'i y'a mɛn sugu minnu bɛ na olu de bɛ sugu kɛ sugu ye mais n'a fɔra mɔgɔ minnu na sugu jɔ la tuma bɛɛ bi bɛ kɛ olu ka k'olu ka wari bɔ donc ni olu ye sugu bila sugu bɛ bi dugu bɛ bi an balaren ka fɔ nin tun ye Sekine So Kanye ye an bɛ dugawu kɛ basigibaliya min bɛ jamana kɔnɔ yarabi ala ka basigibaliya in ni ka gɛn ka bɔ an ka jamana kan n'an bɔra ye min ye lere kɛrɛnna i ka dɔn k'a fɔ ɲafunge ale marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛbaw k'u kɛlen bɛ ka tile 20 bonyanko ka se k'o de di lere dugu dɔw bɛ k'a fɔ k'u kɔni k'u tela joona u ka ɲɔw ka tigɛ u kɔnɔna na ka ɲɔw doso nɔ tɛ olu kɔni bɛna ɲɔ ninnu dun bagangɛnnaw wa ko marifa b'u bolo kɛlɛkɛminɛw b'u bolo u bɛ wulikɛjɔ la wa musolakaw fana k'u bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma seereya dɔ bɛ yen nin waati na a ma kanu k'a tɔgɔ fɔ ale b'o yɔrɔw la an balimakɛ e bɛ min
ne bi lere marala lere be nyafunge marafe ko mun gela be aw ka lere marabulu kona na bi gela maga be ka an kamana gon ko sebe parce que marafatu tamé yala an no fe foka nyodi tie kilim gon de numa nyoma tie kilim ga olu bi nyoy ndu am misi gana ben marafa yala me kungo kono a be kan kamana gon ko sebe misi gana ni marafa yala me o dogo tara muso do ga bo sekola to mona numa gurumusi do uti barake kungo kono burumusi do rete bashi burumusi misa sugu fe la ko ti do fo do de bulu yere bulu bo fere wa duru fi ko disa ni musa abada ti sera yala yorosi o kofe dongo yo buzo nu gona bo sokala dum na ko chela kono yo de tige ko muna o bi bayado burumusi fana o lu burumusi fere wa duru ibo de sanko do no te sugu fere ta wa kelin ken flame o de burumusi na ma de me do ma abaka kan kamana gwamide nyo ko bali musu fle foro fangele la foro di fle foro fangele le mu ko de delendo ama surazi kanto yoro la yiwa surazi kan re bellere dugu kono lere ni dugu yere kilo muga ani shegi surazu be yere bi dokun ge tu yekenama dugu chaba ne be dugu gelande dande a bekambi ali surazu tu tara wuli kata yala dugu nununa ni wu yedro budo bu ko kola ngo shiri tala kake nyogo na ya tige tola bara do de wajibi ka tlimu ga de delay no tlimu ga da faraka manga nyo so ko kono ulu badu ulu dunu marfa ta ambulo ande fana bi gouvernement ka lambo ka nga sarane ba besala gouvernement nu mu fila yala marfa e furu kono uti doro kele sara gouvernement ko mi lambo ti sara ira ka ti lambo sara akona abaka ndego de angana ndugo nyona flawdo abe dugu fila dinuye do santani woro do santani ama ko balere samu kan duruwe oni araki oni marfa ni muto de yala antela yorobela ande mami kon don dunan ko te abe anga yan fila don lolewe amba fa ka nya fa gouvernement bi dana dama ti won pour anga cega bon ngele en kono salongo sam yerem mana anga marala o na fara nyina nay doni mi soro o fana ka kanga soro amamu ay dana dama de ambalo den ka foni tu shira do kanyi ka bo lere marabulu la kreniana nya fungi ale marakona na afra chuko na medugo ke jamanai ya rabbi ala ka kulusuma nambura yi anga sente nyama ni ya surba talike colonel maliki njawla ale tuntalembe asina yala kreniana tamana lagina jamana konena o senfe malini lagine janyanya sira munu nyonje uliga job munu be bibi na ni ya suru ni kurai ka fia jamana nuna adama dogo ni kelena bela jilela colonel maliki njaw sente nyama kuma mi fo ofle ambe kele min kono na fara ko kele maliko kele de du je crois que en fa ya damne depuis kumaja Modibo Keita et Sekou Touré olu ye kele ke Mali ni Guinée donc Mali ni Guinée amba ke jamana kele ne do ni ko Mali soro c'est comme si ay Guinée de soro ni ko Guinée soro c'est comme si ay Mali de soro ka délégation ye Guinée Mali délégation ka ye Guinée je crois que te balna ko ye parce que Guinée re nyamogoba le colonel Doumbouya aya sembo akonokoro kataga Mali 22 septembre là donc au fembaye et Mali ye aga jamana fola ni mafli abora kataga yoromna do de nana kana dans blanc ani nyogonche sino anyete dana Mali ni Guinée che président de la transition le colonel Assimi a foka geleyama koni nana konga aga foli lase awma kona chogoya debe kato ale yere ka boli manoko ale ni mamari olu ye fɛn dɔ sɔrɔ yen nɔ o ye mun ye le peuple guinéen et le peuple malien ka baara fɛn fɛn kɛ tan n'o y'a sɔrɔ ko dugumana ma yen nɔ ko a bɛ gɛlɛya wa ko a tile kelen colonel Mamadi ma deli k'a wele ko ni problème de bɛ Mali kun kan ko la ko donc vraiment o cogoya la ko k'a ɲini a fɛ hali bi k'a bɛ ka min kɛ ko ka dɔ fara a kan k'an bɛ Maliko kɛlɛ de la parce que Mali min dira an ma an faw fɛ n'an ma se ka dɔ fara o kan an man kan ka dɔ bɔ o la ko di an denw ma donc o ye an ka laɲini de an bɛ kɛlɛ min na yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛ de don bamananw ko ten n'i tɛ se i kana wuli donc an bɛ yɔrɔ min na n'a ma ɲɛ k'an wulila an bɛ taga de donc o tagali la an jigi dalen tɛ mɔgɔ wɛrɛ kan dɛ an jigi dalen don maliyɛnw de kan parce que an b'a dɔn k'a fɔ bi a dalen don ala k'a fɔ an bɛ ka min kɛ dɔw wulila ko ko Mali bɛ kelenna bila la Mali tɛ kelenna bila la an ni Laginɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ la a ka di n ye ka foli kɛ ka ɲɛsin Guinée autorité ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka taga ɲɛ bɛn ani kelenya fo ka sabati donc o yɔrɔ la aw bɛɛ bɛ fo ka da ka malidenya kan an balodan ka fɔ ni tun ye sente ɲɛma kan ye ka to Laginɛ jamana kɔnɔ na maliden minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ Laginɛ jamana kɔnɔ n'olu ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ye kɔnɔ na da sira ni kuma ma an bɛ fɛn min fɔ jamana in yarabi ala ka to jurukuba kelen na basi lafiya k'o cogo an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye min ye sɔrɔsilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka dɛmɛɲɔgɔnya kulu olu ye wulikajɔ kɛ
ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔsi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u tora kɛlɛdaw kɔnɔna na olu furumusow ka dɛmɛɲaba ta ni ka ɲɛ suma o kɛnɛ kan musolaka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ dɛmɛ sɔrɔ olu ka ɲɛma dɔ ye Mariam Kone a ma ka nisɔndiya dɔgɔya ye kuma min fɔ o filɛ. An tun bɛ ka nin ɲini a mɛnna parce que an bɛ dɛmɛ tout le temps u kɔni b'an sɔn ka dumuniw d'a ma ka finiw d'a ma bon u y'a yira na nin na fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ u bɛna wari ɲini k'a d'a ma ɲɔgɔn dɛmɛ so mɔgɔ ninnu wulila k'u jɔ layiru wari b'a la ka fɔ jiginɲɛ b'a la ɲɔgɔn dɛmɛ soba b'a la k'olu bɛ wuli ka fara an ka surasi ninnu kan ka anw dɛmɛ ko yanni ka mɔgɔ dɛgɛ jɛgɛ dun na i b'a dege jɛgɛ mɔn na. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mariam Kone minnu ye dɛmɛ sɔrɔ olu cogo la ka kɛ nisɔndiya yira dɛmɛ kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ kapitɛni Moriba Dunbiya ale yɛrɛ bɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. A yirula k'a fɔ service social bɛ yan yatimɛdenw kama n'o ye mun banna kɛlɛdagaw la k'u denw to a bɛ yan firiatɔw kama mun cɛw banna kɛlɛdagaw la a bɛ yan banabagatɔw kama ala ye minnu fana garijɛgɛ bɛ lujura ma n'u bɛ armée kɔnɔ ani kɛlɛdaga la minnu banana kɛlɛkɛyɔrɔ la ka olu bɛɛ dɛmɛni bɛ nin kɔnɔla la ani kɔlibagatɔw o tuma u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye service social dɛmɛ i ye jamana bɛɛ de dɛmɛ n'i ye service social dɛmɛ i ye armée ni sécurité ni paramilitaire bɛɛ de dɛmɛ parce que a tɛ k'i yɛrɛ kɔ i ye dɛmɛ min di i bɛ wele ka na a dɛmɛ ka k'i yɛrɛ ɲɛna i yɛrɛ bolo k'a di ni formation fana don i bɛ wele ka na i yɛrɛ n'i ka formateur de bɛ na anw bɛ mɔgɔw bɔ o tuma o mɔgɔw bɛ na kɛnɛ kan i b'u former o tuma ka sɔrɔ k'u bila ka taa so. Ni tun ye Moriba Dunbiya fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn o fɛn ka dɔn ka fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ye ka se ka nin ɲɔgɔn caya maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kan ka kɛ denkɛrɛfɛ ye ka se k'u hakilila b'o kan o y'a kunba de Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye Chinois jamana kulukɛrɛlen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu y'u terilakaw ka jɛkulu an ka jamana kɔnɔna na olu ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin dɛgɛrɛ ɲɔgɔn ninnu Chinois jamana yɛrɛ wulikajɔ minnu bɛ sennaw fɛ kɛnɛ na n'i y'a sɔrɔ dɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka hakili mansinw k'olu baaraw bila sen ka se ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ bi ka ko caman ni ka gɛlɛya kɔni bɔ sen na an ka jamana taabolo la Chinois lakaw bɛ k'u cɛsiri minɛnko minnu fɛ u da sera olu ma a kumatigi tun ye maa min ye o bɛ tali kɛ Musa Tamba Jakite ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Au lieu que mɔgɔ kana jɔ ce qu'on appelle bureauda la k'a bɛ gardeli kɛ bandi bɛ se ka bɔ a kɔfɛ k'a attaquer o banna quoi c'est-à-dire avec la nouvelle technologie a tigi bɛ kana de loin a bɛ kunbɛn k'a traquer quoi maintenant un petit braqueur qui min bɛna a bɛ mɔgɔw ka moto narakulu la ka boli ka taa bon avec nouvelle technologie là aujourd'hui donc kɛlɛli ka nɔgɔn quoi on n'a pas besoin ka mobili ta ka patrouille kɛ ka t'o ɲini non on a dépassé ça en fait le monde évolue depuis a bɛ mɔgɔ braquer policiw yɛrɛ ɲɛ b'a la déjà ka mobili kɔnɔ ka fɛn kɔ ale yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛ dɔw le ma en un mot quoi avec ces nouvelles technologies ni accident kɛ ni mɔgɔ gosi sur la route alors maintenant tracer le tas la tuguni an kana tracer policiw ka tracer au banna on a dépassé ça les films sont là et le tribunal n'a pas besoin c'est-à-dire k'a fɔ k'a bɛ 2 semaines une semaine kɛ recherche la enquête la o kan k'u ka jugement kɛ parce que toutes les preuves sont là suɲɛliw ni fɛnw o bɛ ban pewu quoi n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ i bɛ miliyɔn 20 da goudron da la i bɛ kalo kelen kɛ maa ti s'a ma quoi o t'a to ye ala kama dɛ parce que o contrôlen don an kan ka t'o de sira fɛ bi n'an b'a fɔ malikura o fɛnɛ malikura dɔ de ye dugubaw yɛlɛmali la adamadenw comportement yɛlɛmali la a bɛna ni développement fɛnɛ ye an bɛ kalanw don bala la an bɛ an ka transport i n'a fɔ embouteillage ni fɛnw o bɛ ban ala mago tɛ k'a fɔ k'an bɛ taa pont naaninan dilan quoi non on n'a pas besoin on a déjà projet b'an bolo et puis ani ambassadeur chinois bɛ baara la tout ça la an balaren k'a fɔ Musa Tamba Jakite a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi Ala wulikajɔ minnu bɛ sen na ala k'a kɛ fura ye an ka jamana lakana ka se ka ko sababu ye n'an bɔra ye ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko yɛrɛ yakubali ma Dede Usman ale ye kunnafoni di kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye defu sɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ n'u kan ka taa camancɛ kalansow la min ka dɔn ka wulu ka sɛbɛnfura ko baaraw maa caman fɛ k'a bɛ sumaya minɛ kɔnɔ k'a tɛ sumaya minɛ kɔnɔ o ye fɛtɛfɛtɛli minnu t'a kɔnɔna na ani baara ninnu yɛrɛ a bɛna daminɛ n'ala ye sini tarata yɛrɛ jira an na o baaraw bɛna sigi sen an ka jamana kɔnɔna na baara in yɛrɛ bɛ cogo jumɛn de la Dede Usman yɛrɛ kuma min fɔ an ka ministre lamɛn pour que ka maaw hakili sigi o ye k'a fɔ orientation mɔgɔw hakili retard min don o tɛ chronogramme de b'an bolo chronogramme min b'an bolo o chronogramme kɔnɔ école ta kan ka kɛ octobre kalo tile 20 donc bi ye kalo tile 26 ye n'i y'a ye gɛlɛya minnu sɔrɔla a kɔnɔ parce que san o san taalen ɲɛfɛ an bɛ fɛ orientation ninnu ka kɛ u ka k'u ɲɛma parce que n'a ma k'a ɲɛma kalan tɛ sabati parce que il faut que école so minnu denmisɛnninw bɛ taa kɔnɔ
anga o ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ ko o ekɔliso no a ka kɛ ekɔliso ye kalan bɛ se ka kɛ min kɔnɔ ka ɲɛ a ka kɛ ekɔliso ye ekɔliso ɲɛnamaw a bɛ fɔ minnu yɛrɛ ma ekɔli parce que critères b'a la an tɛ denmisɛnninw ta ka t'u bila ekɔli la ten an bɛ denmisɛnninw bila ekɔli minnu na olu sugandilen don or bi bi in na Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ Mali fan bɛɛ ekɔli ka ca ekɔli sugu bɛɛ b'a la donc anw ni ekɔli promoteurs yɛrɛ n'o ye ekɔli privé tigiw yɛrɛ ani anw yɛrɛ ka techniciens n'o ye an ka planification an'an ka inspection mɔgɔw ye an jɛra ka baara kɛ pour que ka ekɔli ninnu k'u fɛsɛfɛsɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna na an ye retard dɔɔni ta parce que tile 6 tile 10 o tɛ retard ye min bɛ se ka tiɲɛni kɛ denmisɛnninw ka kalanko kan parce que n'i y'a jate minɛ minnu bɛ taa 10e yɛrɛ la n'u bɛ DEF sɔrɔ u bɛ taa lycée la u bɛ taa classe 10 na normalement programme min b'u bolo o programme u bɛ se k'a kɛ kalo 6 kɔnɔ or anw y'a programme cogo min na école bɛ ta novembre kalo tile fɔlɔ o ye talata don ye école bɛ taa o kɔnɔ parce que orientation an ye ko bɛɛ kɛ an ye baara kɛ su ni tile pour que résultat n'ala sɔnna ma u bɛna bɔ k'a d'a ma hakili kan vendredi n'o ye octobre kalo tile 28 an baloda ka fɔ ni tun ye ministre kan ye an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala ka kɛ sɔrɔfɛ jamana kalan ani ka yakubaya n'an bɔra ye bewa kɛrɛnkɛrɛnnenya Bank of Africa ka yira ka fɔ baarabila kɔni i ka dɔn u ye tile 2 ta min kɛ ko ni ala sɔrɔ bin dɛnɛ yɛrɛ tile 5 ta o bɛ daminɛ dɔ furancɛ kelen bojanko hakɛ yɛrɛ de y'o ye o baara min bɛna k'u fɛ sen fɛ a kun ye fɛn jumɛn de u ka lafatalitɔ ɲɛma Dawuda So ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N bɛ hakɛto ɲini ka an ka kiliyanw fɛ an ye tile 2 baarabila mun kɛ ani an bɛna baarabila mun daminɛ tɛnɛ nata n bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ la mɛ u k'an faamuya baarabila in an seko tɛ a binna an kan de bi bɔn k'a sigi k'a fɔ an ye sigi k'a fɔ laban kɛ kunun 13h wagati video conférence la ani déjà groupe Bank of Africa mais an ma bɛn fɔ la u ko k'olu ka position de kan olu bɛ tɔnɔ mun fara an ka juruw kan k'olu b'o de kan k'olu tɛ foyi b'a la o la olu tɛ proposition wɛrɛ kɛ bon an ye kuma bɛɛ fɔ a ma sɔn et puis ko ale diminen don k'an taara grève la ko n'ale dimina ale tɛ segin kɔ donc sisan ale kɛra ala ye ala ale dan ale y'anw dan donc jate o de mais ne kɔni bɛ wɛlɛwɛlɛkan bila ka taa an ka ɲɛmɔgɔ ma ministre du travail ani ministre des finances parce que nin kumakan in b'a jira k'a fɔ ninnu tɛ jamana bato parce que maga kɛra an ka fɛnw de la maga ma kan ka kɛ mun na baarakɛla syndicat fɛn na gouvernement y'a papier signé les acquis sociaux on ne peut pas toucher à ça donc ni maga kɛra acquis sociaux la a bɛ komi u ye sariya sɔsɔ bon mɔgɔ tɛ se ka na mɔgɔ kɔni ka jamana kɔnɔ ko bɛ jamana ka sariya sɔsɔ n'o sɔsɔ ne kɔni bolo u ni ɲangata de ka kan ɲangili mun bɛ da rebelles kan n'o kɛ ka kan ka kɛ ɲangili kelen ye ninnu ta ka kan ka kɛ 100 parce que mɔgɔ mɔgɔ ko k'i tɛ jamana sariya bato o ye dɔgɔyama de jamana ma o ye dɔgɔyama de jamanadenw ma bon APBF mun fana n'o b'a a la bange faamaw ani assurance olu fana ka syndicat tɔn bɛɛ ye nin papier signé mais a kɛra olu bɛɛ sigilenw ɲɛna u si tɛ ka kuma donc jamana mɔgɔ kan ka dɔn n'an ko Mali kura tɛ taa fo ko kura de ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'olu tɛ Mali sariya bato olu bɛɛ ka kan ka taa ka bila kɛrɛfɛ k'u kɛ komi Mali jugu donc ninnu bɛ ka ko kɛ mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'u dɛmɛ an maliyɛn damaw la yan minnu b'u dɛmɛ u ka ko fɛnw na donc an kɔni an ma bɛn fɔ la an ye kuma bɛɛ fɔ ye hali tarata don an taara ni an syndicat tɔ banque tɔ syndicat ka taa directeur fɛ ka kuma bɛɛ f'a ɲɛna k'an grève in a man d'an ye bon an ka sigi ka fɔ kɛ o ka ɲini an ka bɛn sɔrɔ ko la mais u ko k'u tɛ bɛn fɛ ko yɛrɛ fɛn ma yɔrɔ min directeur ni zɛbda ni ko bon ko syndicat min bɛ banque kɔnɔ syndicat de ko man d'ale ye komi fo ale yɛrɛ ka a ka syndicat sigi o bɛɛ ye sariya sɔsɔ dɔ ye mɔgɔ k'a fɔ ko bon ko ne de bɛ n ka syndicat sigi Mali kɛra ale ta ye sisan donc hali bi an bɛ hakɛto ɲini kɛ an ka clientw fɛ maliyɛnw clientw k'an faamuya an bɛ kɛlɛ mun na olu de ka kan k'an dɛmɛ parce que nin ye jɔnmaya kɛlɛ de a bɛ komi ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ kɔnɔ ko ka na i ka jamana kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ n'i gɛn ka bɔ i ka jamana kɔnɔ o y'o fɛn dɔ de donc nin ye dɔgɔyama de ye baarakɛlaw ma mais nin ye dɔgɔya de ma de Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma nin ye dɔgɔyama ye jamana bɛɛ ma Mali bɛɛ ma donc bɛɛ ka kan ka k'o yɔrɔ de faamuya. an balonen k'a fɔ ni tun ye Dawuda So kan ye u y'a fɔ cogo min na dɛgɛ o dɛgɛ ka di bɛndɛgɛ ka di n'a bɛɛ ye ala k'u bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye mɔgɔya dɛmɛ ka se ka wulikajɔba kɛ ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma sanko kɛrɛfɛdɛn bɛ kɛlɛ o kɛra wulikajɔba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw sigira sen kan
a ɲɛma Bala Mariko ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jɛkulu min don a kun ye ne ka kumada di association ni ONG localu ma minnu b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu b'an kan an ka baara kɔnɔna ka gɛlɛyaw dɔn parce que n'i ye i ka gɛlɛya ni sera ka i bolo da kisɛ kan o bɛ a fura sɔrɔ ja komi an ka lahala ye komi an ye baɲumankɛtɔnw ye an ka lahala ye ka taa mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka hinɛ la s'u ma ka tɔɔrɔ b'o kan an yɛrɛ fana mago bɛ dɛmɛ la donc o dɛmɛ sɔrɔ cogo ninnu ni forum min sigilen b'o de kan bi ko n'i y'an ka taa kun da yɔrɔ la min kɛra o diyara de ni fɔlɔ kun ma ja an pari kun bɛ faga filanan ko la donc fɔlɔ jara aw yɛrɛ filanan a yɛrɛ y'a kɛcogo ye o fana jara donc n'an bɔra nin kɔnɔ n'an ye rapport déposé an bɛna troisième édition an bɛna baara daminɛ inchallah o fana bɛna bonya fur et à mesure an yɛrɛ ka tilalata kɔni min ye ni forum ye an ka se ka jamana wɛrɛw mɔgɔw wele ka fara an kan à chaque fois parce que bi Mali bonyanen don Mali kumakan bɛ ka se ka ɲa an b'a fɔ ko a bɛɛ ka ɲi gɛlɛyaw b'an kan mais ni population bɛ autorité nɔfɛ a bɛ gɛlɛya kun donc a ka kan gɛlɛya min bɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw kan an ka baɲumankɛtɔn ni mɔgɔ wɛrɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fana n'an tora kɔnɔna la peut-être an bɛna se ka pression kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan parce que a kɛra cogo cogo nafolo bon tile b'olu bolo o fana bɛ se k'an dɛmɛ donc san wɛrɛ ta inchallah an bɛna mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara an yɛrɛ kan i n'a fɔ ɲinan ta kɔdiwarikaw nana fara an kan an yɛrɛ b'a dɔn an n'u cɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nɔ mais baɲumankɛtɔn dɔw nana ka na fara an kan o fana b'a jira que an baɲumankɛtɔn bɛ politique mɔgɔw an b'u sanfɛ u ka ko ni an ta tɛ fankelen fɛ komi an ta ye ka hinɛ ɲɛsin mɔgɔw ma ka u ka gɛlɛyaw b'o kan an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bala Mariko nin tun ale ka ɲe a kɛnɛ kan ministre bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin buna adamadenw yɛrɛ kɛlɛkɛla gɛlɛya mana maa min sɔrɔ ni maa curulenw olu ka ko in ɲɛnabɔli ma kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ tali ka ministre Umaru Jara ale yɛrɛ kuma bɛ fɔ a sen fɛ o filɛ an b'a dɔn maa kelen tɛ se ko la n'a fɔ bamananw b'a ko bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta o de la jamana ɲɛmaa ka kuntilenna dilen na n'o ye colonel Asimi Goyita ye maa o maa bɛ yen n'o bɛ baara kɛ baɲuman jɛkuluw kɔnɔ a kɛra jamanadenw ye walima a kɛra minnu bɛ bɔ kɔ kan ka n'an dɛmɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ yaasa kuntilenna min dira an ka jamanadenw dɛmɛni kan o bɛ se ka latigɛ cogo min forum malien des acteurs humanitaires ni nin y'a deuxième édition ye n bɛ a labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ni nin hakilina ɲuman ye ni mɔgɔw ka n'i dɛmɛ wa n'an dɛmɛ ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo bɛ yɛrɛ bolo donc minnu bɛ jamana kɔnɔ n'olu ɲɛsinnen don dɛmɛ ma n'olu farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ ni gouvernement ka kuntilenna ye an balima minnu bɛ degun kɔnɔ an bɛna se ka dɛmɛ lase u ma min bɛ kɛlɛ in ta u kan donc o la n bɛ nin initiative in fo ka encourager kosɛbɛ ka foli lase a labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmaa tɔgɔ la k'a fɔ maliyɛnw ye kɛlɛ min n'an b'a kɔnɔ a daminɛna a mɛnna tiɲɛ don mais jamanaba fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a caman tɛmɛna nin sira in fɛ bi an bɛ kule ni jamana caman ye k'an disi gosi ni jamana caman ye Mali ka civilisation ka kɔrɔ ni o ye mais valeur minnu bɛ yen n'o y'an bonya kunun ka ca Ala fɛ n'an segira o ma ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn mago to ani k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an bɛna a ɲɔti ka bɔ yen. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ministre kɛrɛfɛ ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Umaru Jara ale ka kuma la fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikɛjɔ jamana in kɔnɔ na fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ka se k'o yakubaya sango bi gɛlɛyajugu b'a ka jamana ka fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Sira Siribe mun b'e bolo karamɔgɔ Aseni ka yamaruya an bɛ taga Burkina Faso sibiri don Burkina fintigilakaw binna banbagaciw ka jan kɔnɔ kɛra sababu ye ka fintigilaka 13 ka olu kasara o ni na waleya in yɛrɛ kɛra jamana kɔrɔyan fan fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Congo RDC ma ɲɛmaaw y'a yira fɛn min ye Uranda ale lasigiden ye k'u bɛna ale gɛn ka sababu kɛ k'a bɛ ka dɛmɛ don M23 banbagaci jɛkulu ma n'an bɔra yen an bɛ taga Chad Faranko Australien min minɛlen tun bɛ banbagaciw fɛ jumadon karido minisiri ɲɛmaa y'a yira ko ale kana bilala n'an bɔra yen an bɛ taga Somali sibiri don mugu pɛrɛnta dɔ kɛra sababu ye ka maa 100 kɔ ka olu bɔnɛ o ni na Mogadishukaw fɛ yen nɔ a yirala ko denmisɛnninnakaw de ka ca ni kasara in na jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la an bɛ taga kuncɛ Iran Amu Haji ni ale ye maa ye maa min nɔgɔlen bɛ ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan Ala y'ale ka kalifa minɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 23 ye karamɔgɔ Aseni min sɔrɔ ni tiɲɛ ye Sira Siribe k'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ basi lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na Ala k'o sabati an ka jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma an ka dugawu kɛ jamana in ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sama dabila jamana in bɛ taa ɲɛ sira min fɛ an bɛɛ ka jɛn ni ka ɲɛ soba n'o tɛ basi wɛrɛ kɔni u b'an kɛ jamana fan caman fɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la Ala kana ni basigi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ